un sujet follow. Balma anga fongo bravo l'armée. Anga fo bravo les forces de défense et de sécurité. Bravo les forces spéciales. Balma lundi min temena sisa. Le 25 décembre, Mali armée a riposté face à une attaque complexe sur le camp de Mourdia en complicité avec la Mauritanie. Oui, Mourdia quand est attaqué en complicité avec la Mauritanie. Terroristes de Bora Mauritanie en grand nombre. Mauritanie ba kalama a eu armée à Srilé Niaboula. Terroristes ou frayon a pour regrouper. Kana Mourdia quand attaqué Mbalmo kele geleara. Armée ka communiqué soro. Kele geleara Mbalmo kele geleara mais victoire et Mali armée taille. Donc terroristes nous n'allez, il va donc à fort qu'on nous des terroristes gansaï. Balmo oui to à peu près à 20 km au bec à tirer Mali armée ka. Au bec à tirer un centre de transmission ga. Mi meke sababouye a me donner remonter jusqu'à l'état-major. Au bec à tirer un véhicule blindé au cas. Il va faire en position de dire terroristes. Ils étaient venus en grand nombre pour attaquer les positions de l'armée malienne. Donc on allait au Surara Kana. On a essayé de couper Kamenen Bolmo. Quel est ma dia? On a tchamounumbe. Bolmo tchaouri postera arme lourde là. Tchaouri postera ou position là. Tchaouri postera véhicule blindé ou là. Tchaouri postera BM21 là. Bolmo combat engagé là, combat engagé là, combat gang. Même Bolmo, il va y avoir Mali armée bi, ame wagatimna, abe fo Mali armée mare ko une armée de projection. Brigade dobe ambulo, nous avons une force de réaction rapide. Quel est blena chogo Bolmo, il t'a sur Tchedo B, ou be snogo de avion dala. Il t'a sur Tchedo B, ou nous ka sakado de be snogo. Il t'a sur Tchedo B, ou nous sur-entraîner l'endo, ce qu'on appelle les forces spéciales. Ah, Bolmo, on a force spéciale ou Klonge Kabou ou Kanga Fou. Na fora force spéciale Mali la ou force du main. Breorujou bola no commando parachutiste ouye. Bolmo, Ali Dibila ou Mouti. Dibila nous y visé. Nous koko kisega bite ngati tenje. Nous ya soumay d'ici la ti d'ici je. Bolmo, Breorujou ya nga force spéciale ou no commando parachutiste ouye. En force spéciale ou est joint tourni avec ma bâton autonome de force spéciale. Nous y assimi yeka unité embalement au lieu force spéciale ou en force spéciale ou est joint tourni terrain. Nous engagé les mais en force nous en force antiterroriste. Balmo Mali armée ko kele gelale automatiquement il va y kafo Mali armée Mali armée elle a eu recours à l'intervention des forces spéciales. Automatiquement oui, tchao hélicoptère qu'on a là. Un hélicoptère monomé ko Mi-8. Un hélicoptère monomé ko Mi-171. À quel au clé à 35 personnes ta. Quel est blé nga blé. Bolmo, oui, un tchao doni hélicoptère là. Kana nous et Mourdian, bolmo terroriste de bal banade. À moins de 30 minutes, il veut bomber kalama un tchao beka jiginga bo hélicoptère là. Ou beka jigin para là, ou beka jigin abo hélicoptère là, en force spéciale ou nana de kamogon nous encerclé, en force spéciale ou jigine, kaban ou beuga para esia famu ka para chega bluga sagi kono, en bolmo ou bo combat corps à corps de dames l'infléné. Bolmo en force spéciale ou met délicat foyer bi amewagatimna ou nyoronté sous région qu'on a là ou nyoronté. Parce que vous aguerri la kodjgo, bolmo ou ye keleke kodjgo, il va y avoir bolmo ou ye exploit ou ye django badenge, bolmo ou ye force spéciale ou ye ou projeté Mourdia, ou ye terroriste ou encerclé, bolmo combat kera si sans corps à corps. Comment quel corps à corps est-ce qu'il y a famu? Bolmo ou ye force spéciale ou be se ka drome kelen fli a jiginto ou be ou voilà. Bolmo en fado be na be fama ko virus ala ma hinela la. Béa les gars tegedia kokuma me RCP la no commando parachutiste soué beba do Mali beba les gars histoire donc a tege kadi kojugo oh oluga unité yonao ka fora asiminga unité yonao ga balma on terroriste karla yonao lute muguchi paratatata no ka muguchi kunfe non
olu ka mugu be tire fium pound est-ce qu'il y a famu pendant que be ka rafal wulu la i b'a sɔrɔ olu sigilen bɛ kɛ visé ni balle kelen de i b'a sɔrɔ e bɛ ka balle kɛmɛ duuru tiɲɛ u la u bɛ visé ni balle kelen n'u y'a sigi ten na e kunkolo zɛmɛ bɛ yɛrɛ kɛ n'u y'a sigi disi la i b'a kalama i sɔnni biɲɛ bɛ bɔ i kɔfɛ balimaw i b'a ye k'a fɔ o force spéciale ninnu olu déployera kɛlɛ kɔnɔ en espace de 30 minutes balimaw ni terroristes karila ɲɔgɔn na terroristes de filɛ k'a fɔ k'u b'u kɔ di san k'u bɛ replier ka segin u kɔ terroristes u y'a tenter k'u bɛ segin u kɔ n balimaw force spéciale ma sɔn u continuera u bɛ ka mɔgɔ ninnu faga u bɛ ka mɔgɔ ninnu faga u bɛ ka mɔgɔ ninnu faga balimaw o de senfɛ Mali an ye Sukhoi 2 lawuli ani Albatros 2 i b'a ye k'a fɔ u ka véhicule minnu y'a tenter sisan parce que force spéciale olu bɛ ka digi k'u la u bɛ ka digi k'u la u bɛ ka digi k'u la u ko k'u bɛ yɛrɛ ɲini kɛ n balimaw o y'a sɔrɔ Albatros nana balimaw fagali de dar'u ka bɔ fagali ɲɛ armée continuera i b'a ye k'a fɔ an ka avion de filɛ k'u ka position pilonner a bɛ ka terroristes bɔrɔntɔ a bɛ k'u ka mobiliw tiɲɛ kelen kelen fila avion an ka vecteur aérien olu donna kɛlɛ kɔnɔ colonne de véhicule fɛn fɛn bɛ yen u y'a bɛɛ halaki k'a bɛɛ anéanti armée ka communiqué la a ko il y a eu des pertes en vies humaines aux pertes en vies humaines de part et d'autre o kɔrɔ ye ko saya dɔ kɛra an ka côté la ko mais ko camanba de sara terroristes hakɛ min sara a da ma se ka dɔn an kɔni dégâts dɔw an ka matériel dɔw tiɲɛna dégâts dɔw kɛra an o tɛ ban kɛlɛ la est-ce qu'il y a faamu o tɛ ban kɛlɛ la mais anw ye perte min dɔw kun a tɛ se ka lakali o de la n balimaw a ye sɔn a ka sarasiw ye balimaw an bɛ kɛlɛ min na sarasi fɛn fɛn bɛ ka sa bulu kunna ko sebisiw de don u parents kana nimisa u denw bɛ ka sa u sako de la mɔgɔ minnu cɛ bɛ ka sa u k'a dɔn k'u cɛw bɛ ka sa les armes à la main u tile kelen ma boli u ma repli stratégique kɛ balimaw u ye kisɛ ci f'u nɔgɔn na mɔgɔ o mɔgɔ ni den sara na fierté wala a sara Mali kuma bɔli de la a sara est-ce qu'il y a faamu i b'a ye k'a fɔ Mali ka libération de la c'est une fierté totale an ka mɔgɔ minnu banna an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ u la Ala k'u dayɔrɔ suma mais an ye dimi bɔ parce que guerre tɛ taa saya kɔ Russie ni Ukraine bɛ kɛlɛ min na la Russie a perdu des milliers de soldats Mali an fana bɛ kɛlɛ min na c'est un sacrifice dur c'est un sacrifice amer saya bɛ se ka kɛ kɛlɛ in na i tɛ se ka kɛlɛ in bɛɛ gagner k'i ka cɛ dɔ ma sa mais n balimaw saya man jugu ni sara k'i to kɛlɛ la i compagnon olu ye kɛlɛ victoire ta ka terroristes massacrer olu ye kɛlɛ victoire ta ka terroristes k'u massacrer k'u halaki balimaw an ka force spéciale nana u nana ni intention min ye ko non perte min donna an kun k'u b'a dimi bɔ wa u y'a dimi bɔ balimaw survivant kelen est-ce qu'il y a faamu terroriste kelen tɛ yen ko min sera ka échapper terroriste fɛn fɛn nana n balimaw u bɛɛ halakira k'u bɛɛ anéanti an k'an ka armée fo victoire et gloire fama Mali armée ye mɔnɛbɔ denw de Mali armée de y'an ka dignité segin a ma Mali armée de y'an ka hɔrɔnya segin a ma balimaw cɛ an ka force spéciale ye kɛlɛkɛcɛw ye balimaw an ka avion man ɲi Mali avion man ɲi wallahi avion bɛ ka kɛlɛ tiɲɛ jugu bolo mɔnɛ o mɔnɛ donna Faransi la a t'a dɔn Mali ka pankurun a bɛ se ka solution min sɔrɔ o la balimaw Kidal kɛlɛ la Mali ka pankurun jɔra bonyana Kidal kɛlɛ la Mali ka force spéciale jɔra bonyana balimaw ni fɛn fila ninnu bɛ ka digi terroristes la de ça leur fait mal wallahi balimaw terroristes k'an ka force spéciale u kule ka a k'u ka tenue ye dɔrɔn Asimi ninnu ka bere u ka bere violet n'i ye nin ye i paraît que ko nin couleur bɛ yɛlɛma de kungo kɔnɔ quoi bere rouge n balimaw ninnu ye cɛbakɔrɔw ni dɔngo bɛ ɲɔgɔn na a bɛɛ ye dɔngotigi a caman bɛ n balimaw kisɛ tɛ bi u kan donc force spéciale nana u ye mɔgɔ ninnu halaki ka mɔgɔ ninnu neutraliser Mauritanie ka janfa de ye nin bɛɛ k'a bila i kunna attaque min kɛra Mauritanie ça s'est fait avec la complicité de la Mauritanie ni Mauritanie ka janfa tɛ nin kun tɛ se ka kɛ mais Mali armée plus que déterminé a labɛnnen don kɛlɛkɛminɛn kuraw nana dɔgɔkun min tɛmɛna balimaw Rusiw ka a tɔgɔ Turkiw ka cargo baden de nana ni minɛn ye drone baden de nana missile baden de nana cɛ n balimaw an bɛ ka kɛlɛ labɛn dɛ fɛnw bɛ ka na a tɛ ka yira aw la peut-être 20 janvier
20 janvier min mena le a chama mena ta bois kalama ko fembe Mali bolo ba yere yine ko Mali ni kelege mena no soro jogo mena. L'armée malienne est en train de s'équiper. Balmo qui veut la paix prépare la guerre, avec la guerre de préparer. Est-ce qu'il y a femme? Avec la guerre de préparer. Donc beka blé qu'on a avec combat min konna la combat man non en tantôt avec un préparatif que quand on a négocié avec les terroristes à Teké. On ne va pas négocier avec les terroristes. Nous nous sommes anciens. Nous nous sommes en toro. Nous nous sommes en sarasou daga kantega. Quand nous allons négocier en terre, à nous de négocier. On ne va pas négocier avec les terroristes. Balmo, on chique une négociation interminable là. Accord mi manga jamana kla. Accord mi santa ma se ka appliquer. On se lenga kidal soro. Agilok soro. Tesali soro. Ko on nega tantega sirika andanko. Kani Algérie ka kuma. Kani Algérie ka négocier. Wallahi ane Algérie te négocier beka bi agli la. Ore stratégie là. Ame segingana. Ni wakati iba ye kuma do fora est-ce qu'il y a famu kuma do fora ni klef la. Kunu nga se bima kuma uchara. Même balmo. Abena don an kambe femima. Même min foye. Balmo Shogel. Kabri nana premier ministre la. Kabri ka Shogel to M5 la klekele ma M5 janfa. A klekele ma M5 trahi. Rectification nana ibeka bine. Fanga bine. Ni M5 kuntora Shogel ko iba ya à l'époque ani sarasu kunte fonyokongo. Même balmo. Abe famu fonyokongo bena. O fonyokongo o dabora jone la balmo aita o tigi nyinen ka don fonyokongo dabora jona. Balmo iba ye ka fo bandaw ni Mokhtar Wan nga tana. Shogel blala à l'écart. Shogel m'a considéré. Shogel ni M5 demsenou M5 klala. Côté kele otara bandaw ka côté là. Côté domi mata bandaw ka côté là en mbola on est Shogel. En continuera nga dignité là, en continuera nga horonya là. Shogel kumba foye dien dongodo kambe ka komba minge kanga blanc na ko don am se baka so. Awakli bala bandaw ka tan. Francis Macron ko bandaw ye mi appliquer accord là. Ko ibe ka 100 la ka ma appliquer accord là wa so Shogel de gouvernement na wa so asimanga président. Balmo ne ba o yinga o. Est-ce que mo ko se ka fo ko Shogel yi servi? Ko Shogel yi servi M5 liti là, est-ce que mo ko se ko fo? Balmo Shogel ma kelebla a continuera liti là. Ani demsenu no e awnye ou continuera liti là ka continuer liti là. Ala nana Shogel ka tien bangé. Bandaw yere ya essayer. Bandaw ou ya essayer ani Macron ku be sarasu janfa. Sarasu boro kalama yu ka responsabilité ta. Yu ka responsabilité ta. Wa soro M5 nous de notre côté. Ango ngambe fanga de me tienka. Sarasu nana ye ka foko Shogel be tienka. Kabira ye ko indamne ama ko lâché kabira ye ko indamne aba position kele nega ama songa hauja ni akli bala. Bandaw ka tana. Est-ce qu'il y a famu? Afora ko mugo ko ka sebe blagata ko premier ministre be yini. Ay ta laje wallahi Shogel klekele ma ka sebe blagata. Shogel ka sebe amata kati ya wakati. Shogel tora alako parce qu'avec la lutte a dalé mala. Wa Shogel kuma foye à chaque fois quand on aklisi ko dono ko monebo dew mena ko mimbe ko munu mena ku joka francicain alors que banda ou tana transition taka choko mai ani français de kunga suru fo Macron ya fwa dala. Mais Shogel ma songa to transition go parce que on est français comme ñogon bulu a continuera avec aga kelega avec la transition est-ce qu'il y a bon avec ou conseil avec ou blasra on connana ke wakati jume bandaw de nana ka be sarasu trai ako ka be sarasu trai o laban choko mina beyaye no ka sura ga trahison kunyana balmo an be bi wakati mina an tese o bela Shogel ma ga linde conduite bla Shogel tora aka siraka donc sarasu nale fangata compromis bengane kera sisa M5 ani sarasu ni nyogonje sarasu kelenga fangata ka bandaw boy ou ye wele bla M5 ma Shogel na ka chama balma don antugura nyongo cortège la kata kati antugura nyongo cortège la kata kati antale kati a show est-ce qu'il y a famu sarasu à peu près colonel Saba nyongo mais on est M5 délégation sira on est M5 délégation nyongo Shogel kume kuma chama garante na ndado mina sarasu de a demandé kuma banto
est-ce que ni Choguel be se ka ke premier ministre Sarassou de a demandé à l'époque qu'on a sur Choguel be se ka ke premier ministre ko Lucas Soué mais kuta exigé Sarassou de o demandé donc auquel a segina kata M5 na kata débat parce que Sarassou ya ira benga on temena uni ɲɔgɔn cɛ kati ya ira la ka fɔ ko primature be di M5 ma ko ka primature di M5 ma mais Sarassou yɛrɛ de a proposé ko est-ce que ko vraiment quand quand kon kadolo ye ko ni Choguel be se ka choisir mais on m'a imposé M5 ko Choguel ka sigeli ou ka tolu yɛrɛ bo décider du moment que o primature di o benga ko na la présidence fene be di est-ce qu'il y a famu Assimi nunu ma o be di Sarassou ma benga ni kɛra jamana be ka taa taga cogo min na benga parce que partenaire fila de kun bɛ CNSP ale ni M5 RFP Choguel tora M5 RFP kɔ ka bandaw ka tanto M5 réunion kun bɛ k'a kun tɛ mɔgɔ 30 bɔ bɛɛ bolila bɛɛ taara Choguel kelen de kun bɛ na a kelen de kun bɛ na ani an bɛ réunion kɛ a kelen de kun bɛ na a kelen de kun dalen bɛ kɛlɛ in na pratiquement Mutakatali fana kun bɛ yen mais cɛkɔrɔba min kun bɛ yen a kun i b'a tɔ fɛn fɛn dɔn a si kun tɛ na fo don min na a fɔra ko bandaw bɔra yen ko Sarassou ye M5 wele k'u kɛlen ka M5 wele o dugusɛjɛ réunion mɔgɔ kun tɛ na réunion na i b'a ye k'a fɔ olu bɛɛ commencera ka na ka salle fa ka jam i kun tɛ mɔgɔ kun dalen tɛ lutte na olu bɛɛ bolila ka na donc u bolila ka na n'i bolila ka na i b'a ta kɔfɛ de o mais Choguel tile kelen ma boli kabini lutte in daminɛ la a tile kelen ma boli bandaw bɛ sigi wagati min na Mokhtar Wade bɛ sigi wagati min na quand on lutte là nous avons été abandonnés en plein vol on abandonnera en plein vol ah to an ka kuma on a été abandonnés en plein vol et an bɛ kɛlɛ la kɛlɛ ma ban et ni ɲɛmɔgɔ ko k'ale sen tɛ kɛlɛ la anw abandonnera jɔn de kɛra anw ɲɛji cɛbaga ye jɔn de donna anw jigi kɔrɔ docteur Choguel Kokala Maïga ale de nana wallahi a bɛ conseil d'an ma an kana décourager i b'a dɔn c'est-à-dire jamana marabagaw u bɛ fili dɔ kɔnɔ u bɛ tila ka segin u bɛ tila ka segin u kɔ u m'a faamu u bɛ tila k'a faamu a tora toujours a bɛ conseil ɲuman d'u ma a tile kelen a m'a fɔ k'an ka fanga kɛlɛ ko ka bandaw kɛlɛ parce que est-ce qu'il y'a faamu ale tɛ premier ministre a la non wa an bɛ min fɔ maliyɛnw ye o de la n'a taara fɔ dɔw fɛ ko Choguel y'i servi mɔgɔw la ko pour que ka se nin niveau la n balimaw tiɲɛ tɛ Choguel m'i servi mɔgɔ si la Choguel ka constance a ma yɛlɛma dɛ est-ce qu'il y'a faamu a ma kɛ ŋɔmi ye dɛ o de y'a to a sera ka nin place in sɔrɔ a tora a kelen de kun bɛna denmisɛnninw ka réunion assister pratiquement mɔgɔ kun tɛ yen courage sugu dɔ kun b'a la c'est extraordinaire n'a nana a b'an galvaniser non an kana décourager don dɔ France bɛ taa an ka lutte ma tiɲɛ révolution ma tiɲɛ ko mɔgɔ minnu sara a kun bɛ kuma kelen fɔ an ka réunion wagati k'ale dalen b'a la joli min bɔnna M5 kɔnɔna la ko cɛ o cɛ ye Mali janfa cɛ o cɛ ye M5 janfa ko ala t'a to i la ko parce que joli le bɔnna ko cɛ o cɛ ye M5 janfa ala t'a to i la ko parce que ko joli le bɔnna est-ce qu'il y'a faamu donc o de siratigɛ la i b'a ye k'a fɔ n balimaw bandaw bɔra yen don min na o siw Sarassou y'an wele an nana kati donc ɲɔgɔnyew kɛra bɛnkanw kɛra o bɛnkan na Assimi bɛ kɛ président a bɛ bɔ vice président la o bɛnkanw kɛra c'est-à-dire primature bɛ di M5 ma mais Sarassou ye volonté yira ko ni a bɛ se ka kɛ Choguel ye k'o kɔni tɛ kɛ kojugu ye u ma exiger dɛ u y'a ŋaniya a volonté de yira donc M5 de taara sisan imaginez a fɔra ko ka primature di M5 ma o y'a sɔrɔ M5 80% si kun tɛ na réunion na ɔ réunion min kɛra o dugusɛjɛ pour que ka taa sigi kɛ ka proposition kɛ jɔn bɛ kɛ premier ministre ye i b'a ye k'a fɔ n balimaw o don mɔgɔ kun tɛ na M5 la a bɛɛ nana i kun bɛ n tɛ fɛ ka tɔgɔ fɔli de kɛ quoi caman kun bɛ dabarabaya la n balimaw a don ko primature dira M5 ma o y'a sɔrɔ o bɛɛ kun tununa primature dilen M5 ma o dugusɛjɛ réunion min kɛra n balimaw bɛɛ bolila ka na ka salle fa i b'i yɛrɛ ɲininka quoi alors que ninnu si kun tɛ ye réunion na a si kun tɛ ye réunion na u bɛɛ tununa balimaw n ko M5 gɛnna ka bɔ Semas cour kɔnɔ M5 ma gɛn ka bɔ Semas cour kɔnɔ k'an ka Semas cour bila o ma kɛ wa mais o si ma Choguel découragé o si a continuera donc M5 de nana sigi kuma jijana débat kɛra ko premier ministre a bɛ di jɔn ma mais o y'a sɔrɔ a kɔni fɔra kɛnɛ kan ko ni premier ministre bɛ se ka kɛ Choguel ye est-ce qu'il y'a faamu donc débat kɛra ka débat kɛ jeunesse parce que o de ye kɛlɛ kɛ jeunesse de nana ko ka Choguel kɛ premier ministre ye
ko ka Choguel to premier ministre la kama mo jampa a tora mo ko ama boli a clé kele ma douter l'utile a clé kele ama douter a kelen dale me sari ale de kume on a clé si na le kunte on ye sang ma soron balmo kabri bandaw ga tana on décourager la kan symbolitina ni Choguel kunte i kunya ba on chamana billahi an be kele bla i kunta on ye quoi parce que na on be do kele la on be do horonya de la na nya be tien la me an jabe gela ka continuer mais na yete tien la manga écarta il va un bec diminuer l'eau. Parce que à compter à Tanyo, imaginez Macron m'a fait bandauma. Ko bandaou qui est baramingue kalo sabako ibe kama ke sanwolon vla konna la. Au kale no ga soro jamana taka choga. Wa Choguel nale. Ay plan fo Choguel nale a kelenga ke premier ministre. Aga bara folo kera muni. Esi abom. Atara M5 martirou. Ah la meka yade Choguel ke le premier ministre. M5 martirou. Esi abom M5 martirou. Balmo atara ga bara folo kera ka tire ke olu shukuna antara sabal buku kabru dona atara kata douta M5 martirwe kati yinu ko kati jamfa Choguel nale toujours ka ira kama ina M5 ko anale iba ka fo Choguel e fere ke M5 dossier abseka wuli akiri awilla akiri senfe mo interpeller lawo na akliba la o kiri de senfe ato forçat commandant a interpeller la on va ira ka fo dossier bougera banda gatana dossier kuma bougeo mais Choguel nale Choguel gatangono le dossier a bougé amega jugement kono parce que justice olu ka baraka tu an politique ka baraka tu côté kele donc entendant de justice ka baraka tu là mais le dossier a bougé parce que mo interpellé là jong monsieur go miri banda gatana est-ce qu'on kera Choguel nale ay kuma kun fo ga to M5 ngono na akli bala kona nana me constitution fallait an nana constitution ma fallait fanga en nala ako kona nana on va changer de partenaire ama partenariat chanya ako kona anana kabe assise nationale ga nale assise nationale balmo amakewa ou akera ako kona nana kanga sarasu ko moyen me duma ku renforcer ku équiper ka kelega minanduma balmo Choguel nale gouvernement a budget a réduit mission ni fond fin meke a bay réduira ko ka warna musaka taka di armée ma ko armée de jamana colonne vertébrale akera ou bien make en balmo a ere ka juger no ga sur Choguel y servi jamala est-ce que Choguel y servi jamala wa balmo kabira nana malien ka intérêt anale fene ay discours historique ou ke anale ay farafina bebla Choguel farafina bebla ka frasi kele Choguel farafina bebla on est assemblée kele la beka ke che a camp français ma jamana jaga jo français Choguel le do et si afamu bolmo na fura ko mogoba foko un service Choguel là et si avoko Choguel y servi et si afamu ou bien ko Choguel ya yine ko ka sarasu et si afamu ko ka yine ko ka sarasu ni ko ka sarasu ni do et si afamu ka bemalia créer sarasu ni do che balmo ay taw mogola Choguel clé mo ke Choguel était un rassembleur a clé mo ke mais Faramadou nga fait ne famu itato yeminga chawla useginto ba kila est-ce qu'il y a famu la roue tourne pour tout le monde roue tourne be quoi est-ce qu'il y a famu no ka soro est-ce qu'il y a famu ko joli kuma bon kele ngono amega kele menga ni joli kuma bon bolmo ni Choguel kuna na ka be ga yere de servi wallahi kuma ya ala ba malu mais ni ala ma Choguel malu ala be ga korota ala be ga baranya bulo aben ala chembalmo ama ina martiru ka kuma kanko balmo révolution kera kuminga ma beka okune layini balmo ay laydu ta boulevard ka a laydu aya bedafa ako kuna nana ka be service public audité ao barao beke balmo am akle ama galon tike ayen na fora ko Choguel ka nana ko ki servi mo la balmo wallahi on te seka so kuma ma o kuma c'est-à-dire, bébé c'est minga dit bébé c'est ka ida sakofo mais ka fo ko Choguel nana qui servi wallahi oro balma mo so yoroma oro on maso wa Choguel masrasuni mo shibla yona ama sarasuni mo shibla yona Choguel klotana ere mu kana kibna ramaden korofate soama niko kibna mo korofate soama même misali do di wakati mna kawjim maka kola abe dien kan su be jigi Choguel kan bon mo dona on dusu anke
Antara kata PM voir, on vraiment, il est temps solution donc à on kaoji me gane comment mi fort PM ma, il est temps solution donc à quoi ma comme mais arrêtez, on peut pas empêcher les gens de parler, nous sommes en démocratie, laissez les gens parler à Oreke Kanjabi. Quand à tout kaoji minga da rafo, quand me démocratie de là. Parce que mimi ka foi les ma, oui on toro on tara sama, koko no ko beka toy. Beka kuma. Shogel clé à téléphone galon là, car de là ka foko vidéo man qui ka fota. Mbalmo billahi wallahi ate ama delga consigne di vidéo man ma ama delga consigne di activisme ko ni kuma fo ambet wura shogel ko aka horonya aka ladiriya aka clénia ay an soro no de M5 la aller retour ango an jigi karle jigi tananta do ama ke chomna abandonner en plein vol shogel le nana kan jigi sigi kan akli aller de kera en fay aller de ato an sera ka révolution conduit ni ay bi farafina be kabana farafina kabarana de parce que Shogel est premier ministre Assimi est présent. Son ambeyaye koimunto Assimi vice-président ka Shogel to kerefe. Jamana ma se ka bouger. Mais jamana bougera wakati jume. Assimi président Shogel premier ministre ou tarani yoye Assimi jaga gele na kuma mko Shogel bitele ako barake. Amana mirina mko Shogel bo exécuter o bo faire no akilna do akoro. Jamana avancera ou avancer tout de là. Est-ce que vous voyez? Donc, Balmao, le Joe Assimi Shogel, ou Gatana Assimi, Wallahi ta, Kanam Ofou la main, Tana Dro, Shogel, Aetanimbara, Wallahi Barakay. Tant que nous jouons, Francité de Rosro, Francis Becastran in Jodie, American Megastran in Jodie, Assimi Shogel, Wan Balmao, Peki Akila, ni Alan Grasona in Join, abe continuer, Inch'Allah, ni Alan Grasona. Donc, balma on est comme un boulot qu'a fait, ya balma qui n'a aucun fait. Amara c'est la jury chercheur quand balma muso Fatmata Batoulignan, no mouvement ambiko en bas fois avec un fantôme de meliminga, avec un baraminga, avec un chessriminga, vraiment mouvement ambiko en bas fois. Quand Cheikh Soufi Ibrahim Boire qu'a fait, balma ane kabako tulu nana ne kabako safne balma ne be safne utilisé à kain cardigama, à pesiritique, à pédauladi. Est-ce qu'il y a famu donc ni mo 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 ba la be wolel ka 75 58 76 32 tout le monde fait ni mo mbeni mu iba ye ka fa be dawla di avec garsiga di est-ce que vous voyez abe bonya fene da ikan ka manja da ikan donc ni mo be tout le na mo be kan wele inbox lay ibe wolel ka 75 58 76 32 anaka diabète froid o diabète froid ti dore ni mo ba la ti ga to contrôler ni ga to contrôler ga to be niveau mina ibe na diabète froid be dima Dokun kele dokun fla ibe segin tiga to la ba sura jina aga fro abe diabète stabilisé parce que diabète te kena ka ba aba stabilisé balmo wallahi o prévu ira lana donc ni mo ba la be wolel ke 75 58 76 32 donc balmo ka o befo ka o barkada ko assalamu alaikum merci.